NFTV jabarani filɛbaw aw ni su a y'aw danse an ka bi kibaruya mun bɛna jira aw la o bakurubaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ hɔrɔn ale ni maɲa jɛrɛjɛkulu maaw ye k'a dɔn k'a fɔ su kɛrɛnkɛrɛnnen sigi aw ye su min bɛ n'a bɛ tali kɛ seko ani dɔnko la an ka jamana kunkan kɔrɔfɔw la an bɛna ɲɛfɔli kɛ ale kan bi don kibaruba kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ katikaw ka préfet n'o ye Sadio Keita ye ale ye san 30 kɔ a bɛ jamana ka baaradaw kɔnɔna la min ye préfet yaw ni sous préfet yaw ye jamana in kɔnɔna la a yira k'a fɔ a bɛ wuli ka jɔ ba la kati a n'a lamini ye an bɛna ɲɛfɔli kɛ a ka kisa dɔw kan bi don kibaruba kɔnɔna la ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan fana min ye CSDM Conseil supérieur de la diaspora malienne olu ni u jɛkulu dɔw ye tɛgɛ di ɲɔgɔn kɛ min bɛ tali kɛ k'a fɔ tukanko ale kunkan kɔrɔfɔ donba dɔw bɛna sigi kayikaw fɛ tile 3 kɔnɔna la o mun kɔnɔ u ye kibaruya di dɔ kɛ an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan a bɛna misɛnmani caman sɔrɔ bi sɔɔni ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ an bɛna ninnu walawala aw ye. NFTV jabarani filɛbaw aw ni su kokura bi ye k'a dɔn sa 2018 2018 ale kalo laban décembre kalo ale tile 16 ye an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a y'aw danse nisɔndiya ko don anw bolo saga n'a ka waati ani aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ waasa ka aw kibaruya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi kibaruya dɛbɛba fɛnsɛnna a y'aw danse n y'a fɔ bakurubaw la sisan k'a fɔ min ye seko ani dɔnko kɛnɛba dɔ sigira an ka jamana in kɔnɔna la jɔya kun laban ninnu na min ye hɔrɔn ani maɲa jɛkulu maaw n'u dɛmɛma jɛkulu ninnu fɛ a bɛ tali kɛ seko ni dɔnko kɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogoya min na bamananw b'a fɔ ko kulon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ yɛrɛ tɛ kulon sa maa b'i to kulonkɛ la ni ka sɛbɛ k'a don a kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra o ye sabula min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko in kɛnɛ kan na u ye fɛn caman yira maaw la ka tila ka ɲɛfɔliw kɛ mun bɛ tali kɛ gɛlɛyaba minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔ bi yɛlɛ ni maaw bɛ se ka wuli ka jɔbaw kɛ cogoya min na ka hakili bila dusu ɲɛ waasa laɲini bɛ se ka sabati jamana yɛrɛ ka bɔ i k'a dɔn sɛbɛ jukɔrɔ kɔlɔn na u ye olu ni ɲɔgɔlɔnbaw n'a ɲɔgɔnnaw caman jira maaw la kɛnɛ in kan la a ko ɲɛmaaya dɔ tun bɛ fana i k'a dɔn awa ambassade min filɛ nin ye Pays-Bas-kaw cɔ a la olu ka lasigidenba ni o ye Royaume des Pays-Bas ani maaba caman wɛrɛ i n'a fɔ an ka minisiri ɲɛma kɔrɔ Mohamed Agamani olu n'u ɲɔgɔnna caman tun b'a kɛnɛ kan la NFTV fana ma to kɔ sabula an bɛna taa daɲɔgɔnyanw ka kibaruya di la n'a ka jatala Bakari Kɔnɛ olu fana tun b'a kɛnɛ kan u nana ni min ye an ka jɛ k'a ɲɛma d'aw ma. Nin don belebele mun ɲɛnamaya la Professeur Mamadou Konate n'a jɛɲɔgɔn fɛ n'o ye hadamaden ka hakɛla doni tɔgɔla don ye jɛni Professeur Konate ka walawalali kɛ don in ɲɛnamayali kun kan kɛnɛ in datigɛla ni a ka poye ye min bɛ an ka donsow kɔkɔrɔma don ani finitigiw k'olu maajamu. Juguw bina anw kan o tɛ ko kura ye fɔlɔ kɛlɛ tun bina Manden kan k'a filenkolon ci k'a kɛ yeko fila ye o donw jɛɲɛla Mandenkaw kɔnɔ o ɲɛni tun ti ban Simbo wulila Manden adamadenw ka hakɛ min ni diɲɛ jamanaw bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ a ka kan bɛɛ ye yɔrɔ bɛɛ la siyako t'a la jɔyɔrɔko t'a la couleur-ko t'a la donc walasa ko o ɲɛnamaya an ye hakilina min sɔrɔ o ye anw yɛrɛ ka laadaw la yala fɛn bɛ wa min bɛ a jira ko o adamaden hakɛ ninnu tɛ ko kura ye anw ma ni n'o b'a jira ko a dɔnniya b'anw fɛ yan mɛnna n'an bɛ se ka olu ɲɛnamaya k'o fɔ an ka denmisɛnninw ye u k'u janto o la kosɛbɛ donc an ye min ye o ye donso kalekan ye olu b'a wele ko Manden kalekan n'o tun bɛ an ka n'o tun bɔra an ka kurukanfuga yɛrɛ bɛnkan na an y'o ta ka se k'o ɲɛfɔ an ka denmisɛnninw ye ka juru la ko k'i ma ɲɔgɔn bonya k'i ma ɲɔgɔn ka hakɛ di a ma k'i ma ɲɔgɔn gasi sigi o y'an ka laada kɔrɔ ye yan o tɛ tubabuw ka fɛn labɛnnen kana di anw ma anw y'o dɔn anw y'o fɔ ka kɔn nanzaraw ɲɛ. U ka ɲɔgɔnlɔnbɔ jɛkulu ye Mali siya bɛɛ dɔn kɛ mun b'a yira k'a fɔ ko Maliyɛn bɛɛ joli kelen ye ko siya woloma tɛ Mali la ka d'a kan bɛn ni kelenya de bɛ Mali la.
Professeur Konate ye ɲɛfɔli kɛ donsoya a n'a waleya kan n'o fana kun ye kɛnɛ in sigikun dɔ ye sabula maa caman de bɛ min ma donsoya faamuya. Bibi na ɲɛ b'a la réseau kan a bɛ dɔw sɔrɔ donsofiniw na u bɛ maaw faga u maaw kunkolo tigɛ k'a fɔ ko o ye donsoya ye o tɛ tiɲɛ ye o tɛ donsoya ye olu kɔni donsofini b'u la mais donso tɛ o donsoya sigilen bɛ min kan anw yɛrɛ jira mɔgɔw la bi n'o ye ka adamadenw ni lakana ka adamadenw fara ɲɔgɔn kan ka adamadenw ka sigidaw lakana donc a ka di anw ye mɔgɔw k'u hakili to la kosɛbɛ walasa maa damadani kelen ka u ka fini dɔ ka kojugu kɛ o kana kɛ sababu ye an ka miiri ko donsoya yɛrɛ ye kojugu kɛ ye donc o fana tun ye kun mun y'a to an ye nin don in ɲɛnamaya ka spectacle labɛn. A tilala ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyara jamana kɔrɔyan fan fɛ ko dankari caman de kɛlen don adamaden ka hakɛ la o de la a ye weleweleda kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Bibi na gɛlɛya min b'an kan kɛlɛ min binnen b'an kan jamana camancɛ fan fɛ ka se jamana kɔgɔduguyan fan fɛ kɔlɔlɔ belebele yɛrɛ bɛ adamaden yɛrɛ de kan i ka hakɛw mɔgɔw bɛ yen bi Mopti Gawo u tɛ se ka bɔ u siso kɔnɔ u sago la ka fɔ u bɛ t'u ɲɛnayɔrɔ la k'a sɔrɔ u jɔrɔlen tɛ k'a sɔrɔ u jatigɛlen tɛ a caman bɛ yen fana i b'a sɔrɔ bingalikɛlaw bɛ na cun u kan u ka forobafɛnw n'o ye nafolomafɛnw ni dumunifɛnw u bɛ n'u ta ka b'u kɔrɔ kɔngɔ bɛ kɛ sababu ye ka banajugu caman bila caman na donc o adamadenya hakɛ minnu ni dankarilen bɛ o la an kan ka fɛɛrɛ tigɛ walasa fosi ka sɔrɔ o la. Mohamed Ag Agamani n'ale ye an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan a ye dantigɛli kɛ k'a ka nisɔndiyaw yira ko in na. Fɔlɔfɔlɔ n'a wasalen don ka sababu kɛ funakɛninw kɔni n y'a ye k'a fɔ u kɛlen don ka jate minɛ u bɛ ka hakiliba sɔrɔ u yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya min bɛ farafinna gɛlɛya min bɛ diɲɛ yɛrɛ bunakun kan ko olu yɛrɛ funakɛninw bɛ se ka wulikajɔba kɛ walasa ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ ni gɛlɛya ja ninnu na cogoya min na n'i y'an ka jamana lajɛ min bɛ tali kɛ sigikafɔw ani ɲɔgɔn da sumunsumun olu ye danbebaw ye minnu ye sira jɔnjɔn ye an bɛ se k'an sinsin minnu kan Mali yɛrɛ kɔnɔna la walasa ka fura sɔrɔ fɛn caman na. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ kumakuncɛ la ko nin kɛnɛ belebele in kun cɛra jama ka nisɔndiya kɔnɔ sabula bɛɛ wulila k'i yuguba hali peyibakaw ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan. Tabarikala ala ka laɲiniw mafa kibaruyaw bɛ to sen na min bɛ tali kɛ CSDM ni o ye Conseil supérieur de la diaspora malienne na olu ni u jɛɲɔgɔn jɛkulu dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ ye jɛkulu ye maa minnu bɛ tugan fɛ ni sɛbɛn jɔnjɔn tɛ u bolo yanni olu ka kisaw ka sabati gɛlɛya min bɛ olu kan u jɛra ni ka kunnafoni jɛrɛ dɔ kɛ kunnafoni jɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a fɔ tɔnsigiba dɔ bɛna taa kɛ tile 3 kɔnɔ tugana ta ale kunna kɔrɔfɔw kan degun min bɛ tuganadenw kan ni tile 3 baara ninnu bɛ taa sigi décembre kalo tile 18 ka taa se a tile 21 ma Kayi mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana baara in kɔkɔrɔ doni don CSDM fɛ kosɛbɛ nka wasa ka maaw kibaruya u ye kibaruya di jɛrɛ dɔ sigi ka ko in fɛsɛfɛsɛ maaw ye a ko bɛ cogo minnu na o de kama min ye Mohamed Sherifu Ayidara ale ma to kɔ a tun bɛ kɛnɛ kanna la a baara ninnu bɛɛ lajɛrɛlen kuncɛlen kɔ an ka kibaruya dilaw ye min sɔrɔ a ko kan an ka jɛ an k'o lajɛ. États généraux ye mun ye komi n'i y'a ba yɛlɛma ka bɔ tubabukan na ko mun de kɛra depuis an b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ wuli u sen na ka taga tubabu jamanaw kan ou bien nafolojini jamanaw kan depuis n'an ye Mali ye ou bien n'an bɛ siyaw dɔn n'u bɛ taga an bɛ n'an sigi k'a lajɛ mun de kɛra an bɛ se ka mun de kɛ walasa hali bi ka mɔgɔw matarafa soit n'u sigilen bɛ dugu in na ou bien n'u bɛ fɛ ka na o bɛ labɛn cogo min na o de fɛrɛ dilantɔ don ka ye mun ye ko n'i ye mɔgɔ minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ bi ka taga jamana kɔ kan kɛmɛ kɛmɛ sigi la 70 ou bien 80 bɛ bɔ Kayi donc o bɛ Kayi sugandili kun bɔ voilà o de fɔra aw ɲɛna k'a fɔ ko a ko bolo dalen don tile 3 kɔnɔna na président an ka président national Mohamed Sherifu Ayidara a bɔra k'a fɔ ɲɛna tubabukan na ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye depuis Mali marali daminɛna Modibo tile fo sisan président dɔ y'a ta a k'a bila ka article 5 kɔnɔna na ko vraiment kan k'an sigi an ka Mali mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka taa taama la ka taa fɛn ɲini an k'u fana ka ko kɛ ba ye donc o de kɔnɔna na an kɔni bɛ fɛ lajɛ in ka kɛ lajɛla sagolen de ye awɔ o sagolen bɛ se ka kɛ cogo min na fo jama de ka na
donc n'an nana o b'a yira fɛnɛ jamana marabagaw la k'a fɔ kosɛbɛ don awa an ka ko don n'i ye Mali du fɛn o fɛn ta bi i b'a sɔrɔ tagamaden b'a don a kɔnɔna na o de la welewele bilalen bɛ bɛɛ ma an ka nin kɛnɛ in kɛ kɛnɛ wasalen ye walasa sɛbɛn mun bɛ bɔ k'a di jamana mɔgɔw ma u ka se ka baara kɛ n'a ye. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen kibaruyaw la hali bi n'a ka bi bakurubaw la n y'aw kulu lasumi k'a fɔ Kati mara n'o ye Kati cercle ye yɛrɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ cercle don min yɛrɛ kɔnɔna ko ka ca kosɛbɛ o ma sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ ale kɛlen don ka Bamako lamini kuma min bɛ tali kɛ dugukolo ko ani ko caman bɛ olu kɛlen don bɔyɛnba ye wa ni ko jama kɛ a ko bɛ degunba kɛ kosɛbɛ nka min bɛ tali kɛ maa min kɛra Kati cercle préfet bi ni o ye Elhaji Sadio Keita jatew y'a jira k'a fɔ kabi ale nana Kati préfet la nin waati na k'a kelen no ka wuli ka jɔba kɛ waasa Kati yɛrɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen sigi kala kelen kan cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la an ka kibaruya dilaw ni a ye baro kɛ baro min na a ye ɲɛfɔli k'an ye Kati cercle yɛrɛ ko bɛ cogo min na ale yɛrɛ ka préfet baaraw yɛrɛ bɛ cogo min na ani dugukolo ko la a yɛrɛ bɛ wuli ka jɔba mun na waasa Kati bɛ se ka ɲɛnabɔ hali bi n'a ka bi a ye ɲɛfɔli k'an ye o la a ye mun sɔrɔ ka fɔ an ka cɛ k'a ɲɛma d'a ma. Kati cercle ni cercle tɛ kelen ye n'i y'a ta mission traditionnelle préfecture ka mission traditionnelle bɛ o ye préfet représentant de l'état ye donc wala état mana sariya fɛn fɛn ta préfet de bɛ sariya ninnu kɔlɔsi u kan ka latigɛ cogo min préfet de b'o latigɛ. Alors a bɛ fɔ a ma ko an ye représentant de l'état ye dans ce cadre ministre fɛn fɛn bɛ yen gouvernement kɔnɔ anw de b'a représenter cercle kɔnɔ donc an ka baaraw ka ca kosɛbɛ an de bɛ sariyaw labato an bɛ fɛn caman kɛ an bɛ yan population kama u mana na servicew ɲini an ka service rendu mais n'i ye Kati cercle ta i b'a sɔrɔ a baara fangaba o ye foncier de ye n'o ye dugukolo ko ye o fana sɔrɔla cogo min Kati cercle tun bɛ Bamako fɔlɔ de donc a bɔra ye ka taa Kati yɛrɛ donc i b'a sɔrɔ a commune bɛɛ kɛlen don ka Bamako lamini de donc a dugukolo ko fanga de ka bon kosɛbɛ ne yɛrɛ ka baara 95% a bɛɛlen b'o de ma vraiment a problème ka ca kosɛbɛ parce que yanni an ka taa décentralisation na i b'a sɔrɔ ni tɛ morcellement fɛn fɛn kɛra o b'a sɔrɔ Kati cercle de y'a bɛɛ kɛ Kati kɔnɔna cercle de y'a kɛ depuis cercle bɛ Bamako tuma min fo ka taa bila décentralisation na donc o archive papier o bɛɛ bɛ Kati de a double archive a bɛɛ bɛ Kati de donc a problème ka ca kosɛbɛ gouvernement y'a jateminɛ ka fɔ ni fɛɛrɛ ma tigɛ dugukolo ko in na ka fɛɛrɛ tigɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ pour que mɔgɔw i bɛ i ka du kɔnɔ ou bien i bɛ i ka foro kɔnɔ a bɛ se ka sécuriser cogo min a bɛ se ka k'i ta ye cogo min donc finalement gouvernement y'o fɛɛrɛ de tigɛ an ni service technique an bolo dilen don ɲɔgɔn ma n'i y'a ye a bɛ fɔ Kati c'est que bɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ chef de service bɛɛ de cɛsirilen don n y'o de f'u ɲɛna ni ala ye chance di mɔgɔ o mɔgɔ ma i kana service kɛ Kati kɔnɔ a kɛra commandement ye a kɛra service ye e ka kan ka ala barikada k'i cɛsiri pour que ko kɛ ka se a dan na donc bɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ cɛsiri de bɛ yen bɛɛ b'i ka rôle baara kɛla avec vraiment beaucoup de responsabilités avec beaucoup d'engagement et vraiment avec beaucoup de volonté donc n'o bɔra yen n'i ye justice ta archive b'an bolo a b'a to juge fana u b'u ka baara kɛ ladiriya kɔnɔ parce que n'u kunnafoni na an ye sɛbɛnw sɛgɛsɛgɛ an y'a ye k'a fɔ ni fila min bɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn nɔfɛ karisa de t'a dɔn anw ka yɔrɔ an ye min an ka sɛbɛn kɔnɔ karisa de t'a dɔn donc a b'a to tɔɲɔli fɛn caman bɛ yen o bi dɔgɔya quoi n m'a fɔ a bi ban dɛ mais o bi dɔgɔya grâce an bolo dilen don ɲɔgɔn ma donc n bɛ profiter vraiment ko foli kɛ ka juge procureur ani collaborateur Kati dɔrɔn tɛ dɛ fan o fan Bamako yan an n'u bɛɛ bɛ collaborer ɲɔgɔn na vraiment dans la franche collaboration.
Tunye El Hajj Sadio Keita ale de kati cercle préfet ba me domina ikopi kibaru ya la fana nya au la donia fana ka fo Mali seku ani donko jamana bay ma o ma be ko Mali yere ka fenglan le kadu ye ko bu fe ko ko do lu ga yakuba ya lu be ka joke su ani kle wasa Mali ka ko bi se ka do bere la o de kama menye jekulu mi be ni o ye charismatic ma olu ni o tamanyo nu je jekulu olu fana ye kle grengrené sigi kle min tara min yere wolela nasaraka na ko le petit marché made in Mali no ye sugublon mankaniye min nyeshina Mali bolola femu yere be gla anga jamana kono o tola ko nyo konima a do ngera sababu ye o kasega nyefoli chama ke ka baroda la siku ke ni ngaklaka seku ni donko barakeli do jira ma chama na ikado Bamako faba la yanno krengere ni na groupe liberté ale konnala ako kene kanala anga kibara na Umar Traoré ale yakap magalama tengu ama nyema do ni a labema do la yemi soro ka fa ko nyoka anga je ko laje fori ni hakilna nyana mai pour que ka ame bara mun ka ma yere ka soro fe mun la bara ya no ka adapter anga villa ya no nous va foko made in Mali fe be glam mal la yere fe artisan fe donc ne yere fe abo ko la sabati ko seba ni ngam ko permettre ka an ko la don ka foko fe chama be ke mal la fini ko la dumuni fe ko la fe fen bayle Mali o Mali yɛrɛ kɔnɔna na a b'a permettre o ka lakodɔn kosɛbɛ. An ye fɛn mun ye yan fɛn nafamaw don n ye fɛn mun ye vraiment a bɛ Mali kunna wolo Mali ka fɛngɛ bololabaara Mali ka seko u b'u k'o de yira kɛnɛ kan denmisɛnninw b'u k'o de yira kɛnɛ kan Mali ka seko donc a bɛ to kɔfɛ mɔgɔw b'a dɔn Mali ye min ye a kɔni y'a fɛn fɛn a ka ɲi denmisɛnninw ka baara n'o ka ɲi yɛrɛ de kosɛbɛ an ka département na u ye direction dɔ créer direction nationale des PME min ye entreprise dɔgɔmaniw ani mun dalen b'u kan donc o direction bɛ yen pour que ka se ka u bɔ dibi la dɔɔni u dɛmɛ o kɔfɛ u ye programme dɔ fana bila en place la n'a bɛ fɔ programme d'appui aux petites et moyennes entreprises donc o programme fana kɔnɔna la volet caman b'a kɔnɔ volet 4 de b'a kɔnɔ à peu près mais kɛnɛ fana kan ye min ye exposant ninnu na caman yɛrɛ ye musow ye donc o de diyara ne yɛrɛ a caman ye musow ye donc o programme fana kɔnɔna la volet dɔ bɛ yen a bɛ musow kan donc an b'a fɛ ka musow dɛmɛ kosɛbɛ gouvernement ka hami yɛrɛ belebeleba dɔ ye. N bɛ profiter aw ka nin micro la k'a fɔ Mali artisan bɛɛ surtout minnu bɛ Bamakɔ yan k'a fɔ ko Mali mago bɛ an na Mali ɲɛmɔgɔw ko Mali tɛ se ka jɔ bololabaarakɛlaw kɔ ko n'i ye Mali ye sanfɛ dɔrɔn ko bololabaarakɛlaw don parce que baara de bɛ mɔgɔw ŋunanfa donc k'an ka baara kɛ a kana kɛ baara dɔrɔn a ka kɛ baara ɲuman ye wa nin n'a ɲɔgɔnna mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'an k'an boli ka se n'i bɛ baara ɲuman kɛ foyi man di ka t'i ka baara ɲuman yira diɲɛ na bɛɛ k'a ye donc o de kosɔn an b'a ɲini bololabaarakɛlaw fɛ an ka baara kɛ k'a kɛ baara ɲuman ye wa tuguni an yɛrɛ fɔlɔ ka k'an ka baaraw fɛ ka sɔrɔ k'a ɲɛsin tɔw ma. hali bi an bɛ to o hokumu ninnu kɔnɔna la katikaw fɛ yen fana laada bɛ min ye nɔgɔli ɲɛkɔrɔla sanyɛlɛmaw hokumu kɔnɔ san o san maire min bɛ yen waati na n'o ye yɔrɔ wɔlɔ gɛmɔ ale ni a jɛɲɔgɔn conseiller maire danganw n'a fɔ alu badara sangare n'a jɛw olu ye hakilina jɔnjɔn ta n'o ye yiri marchand dɔw ko foire n'o ye ka se ka sugubulon dɔ sigi katikaw ye min yɛrɛ bɛ se k'a to kati yɛrɛ sɔrɔ ko musaka ko bɛ se ka yakubaya ni maaw bɛ fɛn minnu yɛrɛ seko ni dɔnko ani sanni feere fɛn minnu ɲanamaya u bɛ se ka lakodɔn ɛlɛn u ka bɔ nɔgɔrɔ ka sabati waasa dugu yɛrɛ bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ yiriwa cogoya min na san tɔw ta tɛmɛnen kɔfɛ ɲina u ye baara ninnu daminɛ ka ban sabula min ye a sugubulon sigili yɛrɛ daminɛna a baaraw kundonni bɛna kɛ tile filanin yɛrɛ la min ye nin kalo in tile 20 ye nka yanni o cɛ alu badara sankare n'o ye kati commune urbaine maire ka danga filanan ani maire min ɲɛsinin don dugukolo kow ma ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka kuma galama la a ye min sɔrɔ ka fɔ a ko kan an ka jɛ k'o lajɛ. A tun bɛ kɛ sanjanw tɛmɛnen mais a kun jɔra maintenant depuis 2017 an kɔni y'a daminɛ alhamdulilayi a bɛ ka kɛ ko barikamaba de bɛɛ lajɛlen bolo katikaw bɛ ka faamu exposants yɛrɛ b'a bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na fara an ka kati commerçants kan yan a kun ye min ye an ka kati jagokɛlaw artisans ani entrepreneurs u bɛ se ka lakodɔn cogo min na kɛnɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen dɔnniyaba b'u la mais u bɛ t'u ka exposition fo faransi mais kati kɔnɔ yɛrɛ mɔgɔ dɔw t'a dɔn k'olu b'o yɛrɛ baara in kɛ yɛrɛ
moi je pense que ni ye o yɔrɔ de mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ni mina ni jagofɛn bɛ sɔrɔ karisa bolo donc n'i y'o dɔn i bɛ se ka taa foire yɛrɛ kɔfɛ i bɛ se ka taa sanni caman kɛ ni foire ninnu tile 15 kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sanniba tɛ k'i kun mais taalen ɲɛfɛ mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko ni sannifɛn nin kan ka sɔrɔ de bolo misali la ni mɔgɔ bɛ situlu la par exemple i bɛ se ka situlu sɔrɔ jɔn bolo mais i b'a dɔn nin sera sugu ni fɛn fɛ i mago bɛ dunta fɛn wɛrɛ la o n'a ɲɔgɔnnaw ou bien i mago bɛ sokɔnɔ fɛn dɔ la min bɛ mɔgɔ la pari sokɔnɔ na pari yiridenw b'o la couvre-liw b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman donc i bɛ se k'o bɛɛ ye nin kɛnɛ kan donc a ma se san o san k'i ka taa olu fɛn dɔw san mais i b'a sɔrɔ i mago bɛ jɔ a la wagati dɔ la kungo dɔ la i yɛrɛ bara mais i t'a taa san mɔgɔ bolo f'i k'i déplacer k'i bɛ taa Bamako mais n'i y'o tigi dɔn nin kɛnɛ sugu in kan a ka ca Ala fɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an kɔni y'a daminɛ nin ye a san 3 ye alhamdulilayi ɲɛtaa kɔni sabatilen don a kɔnɔ o bɔlen kɔfɛ stade kɔni bɛ yen stade ye kelen kelen wa 5 ye a 9 mètres carrés inscription daminɛra mɔgɔ kɔrɔ caman bɛ yen minnu yɛrɛ nan'u inscrit mɔgɔ kura yɛrɛ caman bɛ yen minnu fana bɛ ka fara kan cogo min na donc ɲinan ta a kɔni daminɛra disposition caman tara stade yɛrɛ installé la ka ban kuranko u bɛ ka disposition ta pour que bi kuran bɛ se ka na a la cogo min na ani énergie mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye o bɔlen sécurité fana mobilisé don parce que ni bɛ nin baara sugu kɛ f'i ka sécurité fana bila en place o bɔlen sapeur pompier ni protection civile olu fana ka baara fana diyagoya ye parce que feere fɛnyɔrɔ la ni ka mesure de garantie ta pour éviter que effectivement mɔgɔw bolofɛn kana tiɲɛ cogo min na kura kɛ o fana disposition fana t'a la en tout cas an kɔni b'a kan pour que ɲinanta in bɛ se ka kɛ sankɔrɔtaba ye an bɛɛ lajɛlen bolo. Be hametu katikaw fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛ ni Mali ka gɛlɛyaba in bɛ wolomasiri taabaaw kan nin waati ninnu kɔnɔna la muso jɛrɛjɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan n'olu bɛ wele ko collectif des femmes de Kati olu yɛrɛ fana funɛnkɛ n'u denw u faral'u kan nin waati in na u bɛ ka wuli ka jɔba kɛ u ye siraw tigɛ Kati ka taamabaw ni fɛn caman kɛ min ye hali bɛn'a kan bi ko k'u tigɛlen b'a kan k'a fɔ u tɛna kɛlɛ dabila k'u bɛ min na bi o ye diɲɛ finitigiya wɛrɛ mun b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye barikani n'a ɲɔgɔnnaw ye ɛlɛ ni k'a taa yɛrɛ de ko malidenw yafara u kɔ ko an dalen don an yɛrɛ ka wolomasiri tabaw la u ye laseli dɔ kɛ nin jɔkun laban ninnu na laseli mun na u ye ɲɛfɔli caman kɛ u ka haminaw kan ani dekun min bɛ an ka Mali yɛrɛ bilama kan lakanako hukumu kɔnɔ Christine Abibatu Dara ale tun b'a kɛnɛ kan Kati maison des jeunes a ye min sɔrɔ an ka cɛ ko lajɛ. Kati sifinw tɔgɔlaso de la kunnafonidilaw welela ni muso jɛkulu ninnu fɛ ka fara Kati sifinw kan yaasa k'u fɛla fɔ kunnafonidilaw ye halisa. An ka laɲini min ye hali bi u ka taa ka bɔ an da la de an bɛ a fɔ jama fana ye maliyɛnw ye politiki ko tɛ faso ko de don an bɛ kɛlɛ min an bɛ faso ka kɛlɛ dilan donc u k'a faamu ko politiki kɛlɛ to ka bɔ ka fara an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɔ ka nin kɛlɛ in kɛ an yɛrɛ ka kɛlɛ de don anw de ye armée ka syndicat ye anw de y'u da ye anw de y'u fɛn bɛɛ ye olu se ka kuma bolo de jalen b'an ka président kan na u se ka kuma donc n'anw ma kuma bolo tɛ b'u kan na faransi ka taa ka bɔ an da la a n'a ka force bɛɛ u bɛɛ ka taa ka bɔ an da la an ma s'u ma. An yɛrɛ ka nin fɛn kun ye mun ye parce que ni ko nin ko a ma se ma bi a ma se ma bi mais est ce que sini a tɛna don i ka da la wa donc yan'a ka so yɔrɔ ma donc o bɛɛ ka wuli an ka laɲini ye min ye fɔlɔ tubabu nana de ko tubabu ko k'u b'an dɛmɛ faransi nana k'u b'an dɛmɛ donc an bolo u nana mais dɛmɛ tɛ ka se ka kɛ an mago bɛ dɛmɛ min na n'an tɛ k'o dɛmɛ ye donc an bɛ mun de ɲini sisan an y'a ye ko caman bɛ ka k'anw fɛ yan nɔ a sababu bɔra u yɛrɛ la donc an ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye sa n'u sera k'an ka jamana to an ye o bɛ diya anw ye o bɛ diya anw nikun ye. Seere caman y'a yira k'a fɔ ko nin force Barkhane ale ni MINUSMA k'u ni taali ka kan. On bɛ ka nin kɛlɛ in kɛ i n'a fɔ ni sɔrɔdasiw dɔrɔn ka kɛlɛ don walima ni katikaw dɔrɔn ka kɛlɛ don nin tɛ katikaw ka kɛlɛ nin ye maliyɛnw ka kɛlɛ de maliyɛnden bɛɛ de kan k'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ ka sababu kɛ gɛlɛya mun b'an kan yan nɔ jateminɛw bɛɛ y'a yira k'a fɔ tant que force étrangère bɛ yan jamana o jamana kɔnɔ a jamana tɛ se ka ɲɛ bɛɛ b'o kalama donc ni u nana daga sigi an da la bɛɛ b'u nakun fɛnɛ dɔn o y'an ka dugujukɔrɔ nafolokow ye an ka sɔrɔdasiw bɛ ka sa ka anw de kumabɔ nka u tɛ ka sa k'u yɛrɛ ma kumabɔ donc o kama an k'an ka fɛɛrɛ tigɛ u ka saya u kana sa u ka se ka an protéger k'an ka nafolo protéger donc o de kama an bɛ nin mouvement ninnu na nin fɛn ni mɔgɔ minnu filɛ nin ye force étrangère minnu filɛ nin ye an bɛ fɛ u ka taa gouvernement ka fɛɛrɛ kɛ a k'u labila o ka di. Kati musow ani sifinw ka nin wulikajɔ la sifinw dɔ bɔra Bamako k'u dɛmɛ a ko la.
an bɛ fɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan a ka bɔ katiko kɛlɛ la a ka bɔ militaires dɔrɔn ka kɛlɛ la ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ni ala ni kira jɛna n'a ye an bɛna wulikajɔ dɔw kɛ o wulikajɔ mun ni maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan o de y'an ka laɲini ye wa ni ala sɔnna ma o laɲini fana bɛ sabati an k'a bɔ kati kɛlɛ la an k'a kɛ mali kɛlɛ ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kati musow ka fara sifinw kan k'u b'u jija ko fo u ka laɲini ka sabati n'o ye force Barkan ale ni MINUSMA tali ka bɔ Mali la. Hakilina jiginna u ye wulikajɔ caman kɛ n'a dɔ ye ka siraw tigɛ fo ka taama kɛ ka bɔ Kati mairie da la ka taa Kati préfecture da la. O kɔ u ye don dɔ suganti fana ka joli di kɛ ka ɲɛsin Mali sɔrdasiw ma fo ka taa se joliko dɛsɛ bɛ sɔrdasi minnu na. Ka fara o bɛɛ kan u ye jumadonya dɔ suganti ka deli kɛ Kati misiri 52 la ka ɲɛsin Mali sɔrdasiw ma ani Maliba yɛrɛ ma. Ka bɔ Kati ka na Bamako k'aw ladɔnniya k'a fɔ hakili ɲuman bɛɛ lajɛlen an bɛ an ka finitigilakaw bila maa bɛ se ka lakana cogo min na faliba kulen ka dabila falatɔ ciyara filiyabatɔ ciyara wa balimantan yɛrɛ fana ciyara minnu ye dɔnkilidalaw fana ko k'u b'a fɛ k'u seko n'u dɔnko yira o ko kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana jɛkulu min bɛ yen ni o ye arabu denmisɛnnin jɛkulu n'a bɛ fɔ ko timu gilaja n'a ɲɛmaaba ye Iba Wani ye ale kɔni ka denmisɛnnin minnu ye i k'a dɔn wulikajɔ dɔ boloda k'u bɛna concert ba kɛ concert min na u bɛna kɛ taasibila ye ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma ni musaka minnu sɔrɔla u bɛna dɛmɛ belebele kɛ ka ɲɛsin filiyabatɔw ni falatɔw kɔni ma minnu faw n'u somaw da yan na kɛlɛdaw la waasa ka ko in lancer ka ginda yɛrɛ maaw b'a kalama u ye kibaru adijɛrɛ dɔ sigi min yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Iba Wani bolo araba don u ye ɲɛfɔli caman kɛ a kɛnɛ kan na Christina Babiara ale ni a ka jatala tun bɛ u ye min sɔrɔ a ko kan an ka jɛ an k'o fana lajɛ. Ni kɛnɛ de kan kunnafonidilaw welela team gilaja maaw fɛ n'o ye dɔnkilidala 23 jɛkulu dɔ ye ka fara Iba Wani kan ani Iba ka degedenw yaasa ka concert dɔ labɛn. Concert d'abord pour soutenir nos femmes qui sont tombées sur le champ d'honneur. Donc à essayer ka soutenir ce qui ani ka tila ka nani débailler kana ni soutien modèle dɔ fana ye ko ɲɛsa an ka gouvernement ma k'u hakili to an ka faamaw la ani an yɛrɛ fana mana tila n ka denmisɛnninw mana tila ni concert la u bɛ dɔn dɔ kɛ ka ɲɛsin u n'u ka famille ma. A y'a yira k'a fɔ ko nin concert dabɔkun ye u ka dɛmɛ lase Mali finitigilakaw ma wa ko nin ye 20 janvier baara ɲɛbila dɔ ye fana. Concert in ani 20 janvier man jan. Donc yan'an ka kɛ 20 janvier la o fête de l'armée donc olu o fana bɛ fêter sɔrɔsiw fɛ mais an m'an ta fêter à l'avance yana olu ta ka na. Iba Wani ye wele lase bɛɛ ma yaasa ka Mali faamaw dɛmɛ. N b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an ka faamaw soutenir olu de b'an ka jamana lakana n'i y'a ye an bɛ da ka sunɔgɔ jamana kɔnɔ an bɛ dɔn kɛ an bɛ dɔnkili da an fɛ faamaw de jɔlen don ka marifa ta k'u cɛsiri k'u nin di an ka jamana ye donc an ka gouvernement ka moyen d'u ma an yɛrɛ ka u soutenir walasa u fana kɔw hakili ka sigi minnu fana bɛ ka baara in fana kɛ u ka se ka courage sɔrɔ ka Mali lakana. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin concert n'a bɛna kɛ janvier kalo tile 18 stade omnisport Modibo Keita la nɛgɛ kanɲɛ 22 waati k'a donsara ye 200 dɔrɔn ale ni 400 dɔrɔn de ye wa k'u kɛlen don ka Modibo Keita tribune 2 bɛɛ de ta. Hakilina jiginna nin concert dabɔkun ye ka dɛmɛ lase Mali faamaw ma. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a daminɛna ni ala ka masaya tɛ a bɛ kuncɛ an ka kibaruyaw daminɛna kabi nɛgɛ kanɲɛ 21 cɔyi wa ni y'o baaraw selen ye kuncɛyɔrɔ la an tɛ se ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu aw minnu bɛ cɛw muso denmisɛn ani maaba yɔrɔ jan ni yɔrɔ suru aw b'aw sigi k'an filɛ ka bɛn n'an ka kibaruya waati ye an bɛ aw fo ka aw ko ɲuman dɔn hali bi aw minnu bɛ ka aw bolo don an kɔrɔ a y'aw bolo don an kɔrɔ 9 TV ale de bɛna kɛ sanbala ɲɔgɔn ye ka da ɲɔ tɔw kɔ ka tɛmɛ o la ɲɛmaayaso bɛ wuli ka jɔ ba la waasa hali bi n'a ka bɛn aw bɛ ja ɲumanw sɔrɔ cogo min na ja minnu bɛ kɛ badabada ye minnu tɛ kɔ tigɛ an b'u fo u ka cɛsiri la ni ala sɔnna ma sini nin waati kelen na 9 TV jɛkulu bɛɛ bɛna u jɔ u sen fila ka kɛlɛw ka aw kibaruya ala ka suɲɛla n'a ma.